Biye juma ye décembre kalo tile 16 san 2022 ni ye an ka don kibaru waati sele bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da maga mun ye Mali ɲɛmɔgɔ olu ni Allemand olu ka ministre min ka baara bɛnnen bɛ u ka finitigilakaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma an bɛna an da don la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara u kan Espagne lasigiden n'o o bɛ tali kɛ u ka ambassade la fo ka taa fara min bɛ tali kɛ Portugal olu jamana de kɔni kan o tun bɛ min ye kuluba ɲɛfɛ olu ni Mali ɲɛmɔgɔ de kɔni kumana ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma an bɛna da don fɛnɛ ka walawalali kɔnɔna la ka fara u kan jɛkulu min bɛ nin nɔ ko MPM Mouvement pour la paix au Mali olu kɔni ye sigi kɛ sigi min n'a kɛra an ka ɲɔgɔn dalajɛ soba min bɛ Mali la n'o ye CCB an bɛna da don fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara u kan an bɛna mun sɔrɔ jamana kɔ kan farafinna fɔ farajɛla an bɛ don n'olu ye a ka walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman ina komi an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sabatili ayiwa Allemagne jamana ni waati tɛmɛnlen na olu yɛrɛ kɔni tun y'a yira Mali ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko olu n'u ka finitigilakaw kɔni bɛna taa nka bi an bɛ waati min na kuma kura min yɛrɛ kɔni bɔra u ka ministre min ni a bɛ fɔ ale ma Christine Anne Labrèche ale yɛrɛ kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni na i b'a ye u ka kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la ayiwa a yira k'a fɔ kɔni ka dɛmɛ a bɛ to ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma nka dɛmɛ u kɛlen bɛ ka gulon fɛn mun na o de ye cɛmancɛla fanga ayiwa a baara kuncɛ baaraw n'o ye kalafili ye o min n'o olu wulikajɔ yɛrɛ bɛ sen na u y'a laɲini Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a kɛcogoya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na Allemand olu ka ministre min ka baara bɛnnen b'u ka finitigilakaw olu ka ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma a kɔni kunbɛnda min bɛ tali kɛ Sadio Camara yɛrɛ kɔni fɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'a kɛra Sadio Camara ka ministre so yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye so min b'o kɔnɔna la o kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ barodalasigi ninnu de kɔra barodalasigi ninnu kɔnɔna la maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ DIRPA o de kɔni maa ɲɛma la y'a yira k'a fɔ taama in kɔni a laɲini kɔni ye jumɛn ye o de ye ka se ka danaya kura ka se ka o da Mali yɛrɛ kɔni kan tuguni olu ka finitigilaka mun n'olu bɛ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ Mali la n'o ye MINUSMA o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna to o baara kɔnɔna la fo san 2024 nka o toli o kɔnɔna la y'a yira k'a fɔ a gulonnen bɛ fɛn damadɔ la o fɛn na kumaba ninnu o ye jumɛn o de bɛ tali kɛ kalafili min ni a kun kan ka taa cɛ ka bɛn ni mai kalo san 2024 ye Mali yɛrɛ kɔni k'a jija o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati. Alisa an bɛ to lasigiden so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Espagne o lasigiden min ni o yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen bɛ Mali yɛrɛ kɔni ma fo ka taa bɔ José Hernando Gomes ayiwa ale yɛrɛ kɔni tun bɛ jɛkulu ɲɛfɛ jɛkulu min ni o bɛ tali kɛ Espagnol ale ni Portugais kɔni bisimila minɛla ka bɛn ni arabadon ye décembre kalo tile 14 san 2022 o kɛra min bɛ tali kɛ ministre so min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ lakana ma ani an ka finitigi kɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen ma ale ka secrétaire général n'o ye général Sidiki Samake ayiwa sigi ninnu kɔni kɔnɔna la a kɛra kuma caman kɔni kan kuma dɔw ye jumɛn o de ye ka yira k'a fɔ olu ka dɛmɛ o tɛ ban ka taa Mali yɛrɛ kɔni yɔrɔ la jamana fila ninnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna la u bɛna dɛmɛ kɛ dɛmɛ min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma yaasa lakana basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Alisa an bɛ taa an ka min ye ɲɔgɔn dalajɛ so min bɛ yen n'o o ye CICB jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ko Mouvement pour la paix au Mali ni jɛkulu in n'a bɛ yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni ka tɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u ye sigi kɛ sigi ninnu kɔni kɔnɔna la laɲini kun b'u fɛ laɲini mun n'a bɛ tali kɛ ayiwa gɛlɛya mun talen bɛ ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko fo ka taa se min bɛ tali kɛ maliden caman na n'o olu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye basigi ni bɛn ni keleya ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka kuma lasela ale kɔni y'a yira k'a fɔ ten bi an bɛ waati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ se ka u tɛgɛ jɔ maa min na o de ye Umaru Mariko minnu n'olu ye wulikajɔ kɛ kabini san 91 waati yaasa an bɛ se ka don bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na ayiwa k'a daminɛ o la ka na bila fɔ bi la wulikajɔ halisa o bɛ ka kɛ politiki tɔn ale ni tɔn wɛrɛw yɛrɛ kɔni caman fɛ yaasa min ye ayiwa bɛɛ jɛmu o kɔni o bɛ se ka sabati nka bi olu kɔni y'a ye gɛlɛyaba o bɛ jamana in kɔnɔ bari ka d'a kan malidenw ye wulikajɔ min kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko o de nana laban fangajaso la ka ɲɛsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma nka o baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kun cɛra n'o ye finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa o finitigilakaw mun ko o bɛ tali kɛ colonel 5 ɲɔgɔnna si la bi an bɛ waati min na olu kɔni y'a yira k'a fɔ mara kɔni kɛcogoya ayiwa a m'o olu yɛrɛ kun minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin
olu ka faamuya ma o ye dɔ ye wa min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin olu ka ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma fo ka taa se maa wɛrɛw minnu ni fanga yɛrɛ kɔni kelen bɛ sababu ye ka se ka olu bolila ka taa jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan kɛnɛ in kan maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kumara ka déclaration kalan n'o ye MPM yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an bɛ jɛ an bɛ u ka déclaration lamɛn bamanankan na. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka taa aw bɛɛ yɔrɔ la o kɛlen kɔfɛ ka wuli ka bɔ so kana ni welekan jaabi welekan min n'a bɛ bɛn ko fɔ jamana kɔnɔ jamana min o waati kelen siga foyi t'a la a mago fana bɛ bɛn na ko walasa bɛn ka se ka na jamana kɔnɔ waati la jamana mago bɛ bɛn na waati min na an bɔra ka ɲɛfɔ sisan ni jamana mago bɛ bɛn na baara yɔrɔ mago bɛ bɛn na walima du n'a mago bɛ bɛn na o kɔrɔ ka mago kan ka kɛ tiɲɛ la de nka waati kelen anw ɲɛmaa la jamana tiɲɛ fɔli kɛra kara ye mɔgɔ minnu ko k'u mago bɛ bɛn na dɛ olu tɛnɛ kɛra tiɲɛ ye u tɛnɛ fana kɛra tiɲɛ fɔra ye an ko an tɛna se ka sigi ka lajɛ n'o tɛ histoire na boli anw kan histoire dun ale tɛ hinɛ lɔ l'histoire est juste impitoyable ale histoire ye juste min ye a tɛ kiiri dɔn c'est à dire a tɛ hinɛ dɔn a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan donc n'an sigira ka tiɲɛ bitɔla lajɛ waati kelen la k'an bɛ ka dugawu kɛ ko Ala ka bɛn sabati Ala kɛlenw dun mago bɛ tiɲɛ la walasa bɛn ka se ka sabati mouvement pour la paix au Mali ko k'olu tɛ jɛn n'o ye cogo si la o de y'a to u ye hakili sɔrɔ cɛba ŋanaw musoba ŋanaw a sifinnakaw olu ko u bɛna fara ɲɔgɔn kɛ bɛn kan ka kɛ cogo min na fo a sira ka yira ɲɔgɔn na de an sigira o kɛnɛ kan bi ayiwa n'an sigira o kɛnɛ kan an bɔra ka f'i ɲɛna sisan n ko mɔgɔ minnu yɛrɛ ta ka taga d'aw ma o lieu de anw ka tasibila kɛ olu ye semaine kelen dɔgɔkun dafalen ka tasibila k'u ye u y'an bɔ tɔw jɔn min kɔnɔ dɛ o waati kelen na anw bɛ k'olu su kɛ jagokun ye jamana in kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'a mago bɛ bɛn na waati min na mɔgɔw sɔrɔla san 23 o jagoya fanga kɔfɛ ka na wuli ka u joli di mɔgɔ 200 ni kɔ caman fagara fɛn min na dɛ o waati kelen na anw nana olu su kɛ sulankolonw ye tuguni an bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o kuma fɔbaw kun mɔgɔ y'o contredire o tigi kɛra fasoden jugu ye ka na sigi k'an daje ka tila k'a fɔ k'anw mago bɛ bɛn na an ko nin tɛ tiɲɛ ye an mago foyi tɛ bɛn na ta donc mouvement pour la paix au Mali olu de ye nin hakilinaw sɔrɔ bi an bɛna walawalali kɛ a kuma dakurubaw la a ko a bɛ waati jan bɔ jamana in mago bɛ wuli ka jɔ la ka bɔ nin jɔnya ninnu kɔnɔ an mago b'o la waati min na ko mɔgɔw bɛna sɔrɔ k'an ka kɛlɛ kɛ jagokun ye quoi u bɛna ni jamana tɔgɔ ye ka na an ka jamana k'an ka kɛlɛ ban tuma dɔ la u yɛrɛ b'a fɔ k'u nana kɛlɛ laban de ka taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka kulonkɛ jamanadenw hakili la an y'an sigi ko lajɛ waati camanjan kɔfɛ an nana k'a fɔ min fɔra ani min bɛ ka kɛ n k'o tɛ kelen ye donc nin mouvement in ko k'u ma jɛn ni o ko suguya ninnu fana ye c'est à dire Mali la ko kɛlɛ bɛ ka kɛ kun kama a si ma deli ka ɲɛnabɔ fɔlɔ waati janw tɛmɛnen kɔfɛ donc k'olu tɛna sigi k'a lajɛ an surtout kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ fanga min kɔnɔ nin ye waati min na malidenw bɛ k'a fɔ ko jamana ko gɛlɛya bɛ yen n'o ye la vie chère ye waati min na jamanadenw ko sogo bɛ ka gɛlɛya sogo sɔrɔli bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ o ye bagan de ye o waati kelen la an ka baganw bɛ ka puruti bagantigiw la ni ko basira tigi la aw ka sigi a ka lajɛ bani a bɛ kɛ cogo di nin waati kelen la anw de bɛ tila k'a fɔ k'an mago bɛ bɛn na donc an ko k'an na jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ kule la an ka sɛgɛsɛgɛ u ka kule nin kun ye jumɛn ye bagantigiw ko k'olu ka baganw bɛ ka gosi la o tuma jɔn de bɛ ka bagan gosi a tigiw la donc hakili jagabu kɔfɛ n'o kɛra dɔrɔn cɛ b'i ye ni cɛ dun yera dɔrɔn n'a labaara la siga t'a la bɛn bɛ na donc o waati kelen na waati min na hakili kan ka sɔrɔ ka ninnu sɛgɛsɛgɛ ni mɔgɔ min kulela ko a sen bɛ ka dimi u b'a fɔ ko sen dimi t'a la k'a bɛ ka nkalon tigɛ ni e kulela k'i ka baganw kurutile la ko non ko nin tɛ cɛ ye bon a waati kelen na jamanadenw dun mago bɛ bɛn na an ko k'an tɛna sigi ka ninnu lajɛ an mago bɛ min na sisan o de ye jamanadenw ka faamuyali kɛ fɛn saba bɛ yen n'o ye adamadenw jɛ dɔrɔn o ye kelen ye fu de ye o fɔlɔ jumɛn ye o ye lɔnni de ye fɔlɔ k'a dɔn mun de b'i kan n'i ka degun dɔn i bɛ furako ɲɛɲini malikaw mago bɛ u ka problème dɔnni de la o kɔfɛ malika kan ka fɛn min kɛlɛ ka bɔ a kunna sa o de ye jitɔ ye siga t'a la bamananw b'a fɔ yan ko jitɔ ko jɔyɔrɔ foyi t'a bolo ko ni cɛbakɔrɔ siranna k'i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya parce que ne ɲɛ b'a la cogo min na malikaw bɛ tuɲɛ ye sisan k'u ɲɛ tugu tuɲɛ kan tuɲɛ dun kɔrɔ ye ko k'a to a ɲɛ ma n'a ma to a ɲɛ ma an na fɛn wɛrɛ kɛ min t'o ye n'aw dun ye fɛn wɛrɛ kɛ min t'o ye o kɔrɔ ko wuya maninkaw b'a fɔ ko wuya kɔrɔ wɛrɛ t'a la dɛ fɛn o fɛn n'a sogorola a bɛ wuyan ka bi fɛn fitinin bɛna dɔrɔn a bɛ se ka wuyan ka bi donc anw bɛ wuya de kɔnɔ n'o ye nkalon ye siga t'a la waati kelen na ko malikaw mago bɛ bɛn na an ka lajɛ an ka tiɲɛ ɲini
tiɲɛ ti sɔrɔ ka fɔ ko karisa ka di ye anw ye fanga minnu la bi an ka lajɛ ban o fangaw la binna ni kan min ye i sigi ka a traité dɔrɔn n'i y'a kɛ kuntan ye est ce que temps nin bɔra nɔ na wa an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ninnu na o de y'a to mouvement pour la paix a ɲinilen don bɛɛ fɛ i ka faamuyali kɛ nin ko la fɔlɔ ninnu kɔni ɲɛma la cogoya min na bɛn a gulonnen bɛ tiɲɛ la mais tiɲɛ bi ka datugu wi comme jakuma bo anw dun b'a fɔ la sa n ko avec le temps tout finit par se savoir fɛnw mina da kɛnɛ kan waati de b'u kɛ sababu k'u da kɛnɛ kan n'a ye nkalon dogo cogo o cogo ni waatiw bolila ka taa ɲɛfɛ a b'a da kɛnɛ kan an ko k'an bɛ bɔ a kɔnɔ assalamu alaikum ala ka waati wɛrɛw yira na. O bannen kɔfɛ Suleymane Dawu ale bɛ min ye ayiwa parti min bɛ yen n'o ye fanga ɲinitɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadi fanga ɲinitɔn ale yɛrɛ kɔni kumara sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ka laɲini kɔni kun bolila an y'a fɔ cogoya min na a bɛɛ bɛ tali kɛ fanga in bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale kɔni y'i da don o la ka walawalali dɔ kɛ an bɛ jɛ an bɛ Suleymane Dawu ale lamɛn. K'u ka ɲɛmɔgɔya fo a n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen ala min ye bi don yira bamananw b'o de fɔ ko denkɛ ni bangena ka ban so saba bɛ i ka kan k'o kanu tiɲɛ nɔfɛ o so saba ye jumɛn ye i siso kaso kaburu luseniya fɔ a ka kuma laban na a ko n'an dara an sara anw sara ka bɔ mais an ka baara kɛ su ye anw y'a dɔn k'anw sara ka ban mais an ka baara kɛ su ye jamana in bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'a dɔn sani b'a ban bɛn bɛ ye cogo di bɛn bɛ sɔrɔ cogo di n'an y'an ban tiɲɛ fɔli ma ka tugu nkalon kɔ jagoya don a bɛ kɛ an ka ɲɛkumu kan o kama ka tali kɛ lusiri ka kuma dɔw kɔnɔ maa minnu ye kɛra tiɲɛfɔla ye jamana in kɔnɔ bi olu caman gɛnna ka bila gɛrɛfɛ k'u kɛ gɛrɛfɛden ye k'u kɛ ɲugutɔ ye jamana in kɔnɔ ka sababu kɛ mun kama u ka hakilina u ka miirinata jamana jɔli sira ma jamana min ni an mago b'a la maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen i fila i dɔgɔnɔ i kɔrɔbɔrɔ i miyanka i ba mara an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o tigilamɔgɔw olu kɛnɛ ka ban ka bila kɛrɛfɛ o ye jɔn ye n bɛ hakililati kɛ le Che Guevara malien docteur Umaru Mariko Umaru ma gɛn foyi nɔfɛ jamana in kɔnɔ a ka miirinata nɔfɛ Umaru hakilina min b'a la jamana in kɔnɔ walasa ka se k'an ka jamana sinsin ka bila bɛn sira fɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u kala ka don da kelen fɛ Umaru gɛnna ka bɔ jamana in kɔnɔ Umaru kɛlɛla ka taa o tiɲɛ fɔli de nɔfɛ MDP ka lajɛrɛ dɔ senfɛ a kɛra nin bourse de travail de ɲɛma a ye siyaw wele ka fara ɲɔgɔn kan a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jɔnw ma bi kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ armée min bɛ yen armée duuru min n'an bɛɛ b'a lakodɔn i armée nationale i Ansardine i Mujahidine ainsi de suite ka taa se i MNLA ma nin groupe ninnu fɛn fɛn n'a dɔ ye marifa kɔrɔta sini k'a ci a bɛ taa ci jɔn na a bɛ ci maliyɛn dɔ de la maliyɛn dɔ de bɛ sa mais a ma se waati dɔ la an k'a jateminɛ wa yala marifa ci de ye solution ye wa an ka kɛ ka sigi kuma dɛ an man kan ka kɛ dɔw kɛ ɲugutɔ fɛn ye jamana in kɔnɔ o de kama RPM ka créer ka fɔ k'an ka kuma bɛn kuma kan jamana in kɔnɔ jagoya don bɛn ka kɛ ka kɛ o kama parti Sadi ye assise dɔ kɔ n'o ye assise pour la refondation ye o min laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye ka se ka jɔyɔrɔw dayɛlɛ ka di mɔgɔ wɛrɛw ma pour récompenser des autres ceux qui n'ont pas eu de poste mais an ko mun ka kan ka kɛ assise de paix de ka kan ka organiser jamana in kɔnɔ jamanadenw mago bɛ paix de la bi mais n'an y'an ta kɛ muguci ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an y'an ta kɛ nkalonbatigi ye k'a da mɔgɔ dɔw la ka mɔgɔ dɔw kɛ ɲugutɔ fɛn ye bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo di donc o kama bɛ weleweleda kɛ activistes ma activistes minnu bɛ ka nkalon bayɛlɛma jagoya la jamana in kɔnɔ ko ka sabali jamanadenw mago bɛ bɛn na donc ka MPM fo u ka nin wulikajɔ la ni bɛn ko don
an b'u kɔ su ni tile baara in a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogo min na an b'an sen don a la su ani tile ka f'u ɲɛna que la lutte ne fait que commencer, c'est la lutte libère. Thomas Sankara côté, l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul sur son malheur, s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir, c'est la lutte libère. Merci de votre écoute. Suleiman Daou ale tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ maa min ni a tɔgɔ Musa Ali Mayiga ale kɔni da don gɛlɛya la halisa gɛlɛya min ni a bɛ cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye ɲɛfɔli kɛ ka bɛn n'o ye ka b'o la ka i da don jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a y'i da sera olu fana bɛɛ ma an bɛ jɛ an bɛ Musa Ali Mayiga k'ale lamɛn Sabalikɛn Ture ale ka micro la ani Mayimuna Tarawele. An y'aw ka jamana lajɛ jamana taabolo a man ɲi jamana taabolo a man ɲi jamana taabolo mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ denmisɛn tɛ maakɔrɔba tɛ mun t'a dɔn mun bɛ yen ne bɛ bɔ centre de la ne ka fonction ye busiya de ye ne ye busiw ka président régional ye ne MDP ka sigiden dɔ de ye Moti a président régional ne la paix pour le Mali président régional ye Moti Musa Ali Mayiga aw k'a dɔn ɲɔgɔn faga ni cayara mɔgɔ si tɛ ka ɲɔgɔn faga an dama kɔ mɔgɔ si tɛ ka ɲɔgɔn faga an dama kɔ mɔgɔ si tɛ ka ɲɔgɔn gɛn an dama kɔ siya wɛrɛ tɛ k'an gɛn dɛ an fa kelen ba kelenw Maliyɛnw mun bɛ kɔ kan mun bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ kalalenw kalan kun ye mun ye n b'a fɛ k'aw ɲini an sɛgɛnna centre kɔnɔ an b'a ye maire tɛ se ka kuma an b'a ye dugutigi se ka kuma an b'a ye jeunesse se ka kuma an dun jigi dalen bɛ ninnu de kan dugu kɔnɔ u bɛɛ b'a fɔ u bɛ siran n bɛna fɔ n fa dugu n mɔ dugu n bɛna fɔ mun bɛ yen labɛn bɛ mun ɲini an tɛ kɛlɛ ɲini an tɛ wɔyɔ ɲini an degunna cogo dɔ la Moti région kɔnɔ maa si tɛ se ka kuma hali waritigiw bɛ n bolo la u bɛ Bamakɔ yan bi fɛn fɛn waritigiba ye a tɛ si a ka so a bɛ Bamakɔ yan u bɛ bolila k'an tugu ɲaani na n'i kumana i bɛ datugu o de la labɛn wulila an tɛ o kɔ dɛ an bɛ mun kɔ bɛn siya ma bɔ siya la an ka bɛn dɛ ba ko ni taabolo a man ɲi an yɛrɛ ma a man ɲi jamana ma a man ɲi an yɛrɛ ma ba mɔgɔ wɛrɛ b'a la gosi mun de bɛ centre kɔnɔ fɔlɔ ne tɛ nkalon d'a ma la armée tun bɛ baara kɛ normal la fɔlɔ ma côté in na a changera façon dɔ la o y'an kamana gan ba hali an ka baganw kɛra touriste an ka sow kɛra touriste an ka misigɛnnaw bɛ faga u bɛ misiw cɛ fɛn min ye sira ɲɛ yɛrɛ jamana kɔnɔ jamanaden dɔ bɛ marifa ta ka tugu armée yɛrɛ kɔ o de ye ne siran n b'a fɛ k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn yanni Santuma cɛ aw k'a dɔn kɛlɛ tɛ Moti kɔnɔ an yɛrɛ de bɛ ka Moti ci anw de bɛ ka Moti ci ne yɛrɛ b'a la ba mɔgɔ n'i sigi fo bɔnɛ nan'i sɔrɔ ka digi kan i t'a dɔn n'i ma kuma la ni mun y'i sɔrɔ aw bɛɛ dɔn dɛ aw k'a dɔn jamana nin an ka Ala kama kira kama n'an ka kaburu kama n y'a ɲini faamaw fɛ n y'a ɲini
kalankɛlaw fɛ n y'a ɲini dɔnnikɛlaw fɛ a y'a kɛ Ala ye aw k'a lajɛ aw b'an sécurité cogo ba an ka nafolo bɛ ka minɛ an na mɔgɔ tɛ a minɛ an na dɛ an ka jamana yɛrɛ de bɛ k'a minɛ an na ba misi kɔni tɛ jaabi fiyewu an ka dugu bɛ kari an ka dugu bɛ kari an tɛ fɛn faamu an ka baganw bɛ jɛ an tɛ fɛn faamu o degun de b'an kan an nana labɛn ma dabɔ foyi kama fo an ka bɛn an de nana kasaw da la aw de ye kapitali ye an nana kasaw da la Ala n'a kira kama a ye wuli an ka bɛn dɔrɔn an ka ɲɔgɔn faa ba an ka nafolo bɛ ka kɛ an bɛ ka sa an bɛ ka an ka dugu bila an m'a faamu an m'a faamu an b'a fɛ fana Ala kama mɔgɔ kalilenw an minnu ye duraw kalan an ye kalanbaliw de a y'a kɛ Ala ye a k'aw jija k'a f'u ye u ka n'an bolo nafolo la kalan an kɔni jɛra n'a ye n'a ka d'u ye u ka taa an ka so bɛɛ f'i ye an bɛ sɔn ama u ni groupe wɛrɛ kana taa an ka so f'i ye mun tɛ armée ye n'a ka di hali u ka dɛmɛbagaw minnu ye policiers ye u k'an ka so f'i ye an bɛ jɛ n'a ye ma groupe wɛrɛ ka taa an ka yɔrɔ ci k'an ka baganw gɛn vraiment an ma se k'u faga voilà aw bɛ yafa n ma o de ye degun mun bɛ Motikaw kan aw bɛ yafa n ma a bɛ Mali bɛɛ fo. Nini bɛ taa n'a ye an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Marɔku jamana kan Marɔku ni Faransi ka dolanci min kɛra n'o ye tali kɛ ayiwa Coupe du Monde yɛrɛ kɛnɛ kan ni dɔw b'a wele ko walanba yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ayiwa i b'a ye Marɔku olu kɔni ye majɛ camanba ye min bɛ tali kɛ jalatigɛbaga a ka baaraw yɛrɛ kɔni na o kama olu ye laɲini kɛ laɲini min n'a bɛ don diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ dolanciko olu ɲɛnabɔli ma n'o ye FIFA ye olu kɔni ye damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ arbitre min ni o ye jalatigɛba ye o ye Faransi ni Marɔku ka dolan fiyɛ ayiwa ka se ka sɛbɛn don o arbitre yɛrɛ kɔni ale kama halisa an bɛ to o kɛnɛ kan Qatar min bɛ tali kɛ u ka jalatigɛbaga min ni ale tɔgɔ ni ale ye polonais ye a tɔgɔ Szymo Marciniak ale de kɔni sugandira maa min n'o o bɛ na min ye dolanci kuncɛ dolanciw ni o ye finaliba yɛrɛ n'o o bɛ na tan Faransi ale ni Argentine yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni kari don yɛrɛ kɔni ye ayiwa ale de kɔni sugandira yaasa ale ka se ka dolanci yɛrɛ kɔni fiyɛ nka i b'a ye k'a fɔ yanni o cɛ o arbitre kelen n'o ye jalatigɛbaga ye Faransi ni Danemark ka dolanci ale de y'o fiyɛ fo ka taa se Argentine ni Australie fɛnɛ ka dolanci ale de y'o fɛnɛ fiyɛ nka bi ayiwa wele bilala ma ko kura tuguni Faransi ale ni Argentine a ka se ka olu ka dolanci ka se ka o yɛrɛ kɔni o fiyɛ cogoya min na yaasa ka kunnafoni kuncɛ min bɛ tali kɛ Burkina Faso la olu kɔni bɛ an bɛ waati min na ayiwa Ghana jamana ɲɛma n'o ye Nana Addo Akufo ale kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko Burkina jamana ale ni Mali jamana yɛrɛ kɔni bɛnna kan yaasa ka se ka sira don Burkina jamana kɔrɔ olu ka min bɛ tali kɛ Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'olu bɛ kɛlɛ kɛ tɔnɔ la n'a bɛ f'u ma ko groupe Wagner ka se ka olu wele u ka jamana kan o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra a ma bɛn Burkinakaw yɛrɛ kɔni ma o kama Ghana olu ka lasigiden so min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ ni o ye Ghana ye kɔni ye wa u kɔni ye o wele a weleli min yɛrɛ kɔni kɛra u y'a laɲini a fɛ tuguni yaasa a bɛ se cogoya min na ka taa a ka jamana kan bari ka d'a kan a ka jamana ɲɛmaa ye kuma min fɔ kuma ma bɛn u ma bari u ko Wagner nana Burkina jamana kan u ka min bɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɔyɔrɔ min n'o bɛ Kayankan yɛrɛ kɔni fɛ ko o de bɛna kɛ u sara ye ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na min ni a laseraw ma Yeli Vision maa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛra ni anw ye a ka se ka olu jidi jaa ninnu ka se ka olu yɛrɛ cari ayiwa yaasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an sɔrɔ yɔrɔ o de ye Korofina ye an b'a fɔ wasalamu